Bie juin kalo tile 4 san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔkana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ fo aw ka wagati o cogoya la aw tun sigilen bɛ k'aw ka kunnafoni min makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan nin ye o waatiw seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bisa an bɛna daminɛ ni fɛn min ye a kɛ ni fanga sugu ta ko filanan min kɛra an ka jamana kɔnɔna la mais kalo tile 24 tɛmɛni an ka jamana ɲɛma danga ni o ye colonel Asimi Goita ye ale kɔni bɛna i kale kokura jamanamaw olu ɲɛkɔrɔ a bɛna kɛ tɛnɛn nata in na juin kalo tile 7 san 2021 ni zen kaleli yɛrɛ kɔni o bɛna kɛ fɛn min sa o bɛna kɛ k'ale de bɛna kɛ cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ye ka se ka o latɛmɛ ko ɲuman ni ka se ka o baaraw kɛ ka yɔrɔla k'a fɔ ko cour constitutionnelle n'o ye an ka sariya suba ye sa ale kɔni ye colonel Asimi Goita ni ka a lakodɔn jamana ɲɛmaya la. Faransi ale y'a ka wolomasiri tabaw ni ka olu ka baara sonsori an ka jamana o kɔnɔna la ni wagati in na a kuma a fɔra kunu juin kalo tile 3 san 2021 a kɛra u ka lakana minisiriso o fɛ sa u kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni y'a olu ka wolomasiri tabaw ka baara sonsori an ka jamana o kɔnɔna la a kun ye fanga sungusuko kura min kɛra an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnena an ka faba kɔnɔna la sa mais kalo tile 24 tɛmɛni wagati la an ka jamana ɲɛma kɔrɔ n'o o ye Bandawe sa ale kun taara Faransikaw ka jamana o kɔnɔna la min ni an'an ka maliyɛnden minnu sigilen bɛ n'anu ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya in kɔnɔna la an ka maliyɛndenw olu y'a yira k'a fɔ ko Faransi jamana kɔnɔna la sa ko u ka lasigiso min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma ko consulat o kɔni tun datugulen don k'a sababuya kɛ bingani wale tara ka a yɔrɔ ni ka o sɛgɛrɛ ayiwa n'an ka jamana ɲɛma kɔrɔ n'o ye Bandawe sa ale kɔni tun ye layidu ta u ye k'a fɔ ko yɔrɔ kofɔlen ko a bɛna dayɛlɛ o kuma la a baara bɛɛ lajɛlen kan ka daminɛ tɛnɛn nata in na n'o kan ka bɛn juin kalo tile 7 san 2021 ma consulat yɛrɛ sa ale ɲɛma ale y'a yira k'a fɔ ko maa minnu tun kelen don n'olu tun kelen don ka rendez-vous ni ka o ta a wagati kɔnɔna la sa k'o kɔni bɛɛ bɔra a dɔgɔkɔrɔ. M5 RFP maaw olu kɔni kan ka fara ɲɔgɔn kan bi juin kalo tile 4 san 2021 n'u kan ka bɛn bi jumadonya o ma a bɛ kɛ place de l'indépendance la an ka faba kɔnɔna la baaraw bɛɛ bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 11 wagati ni ka taa kuncɛ fo fitiri wagati o la sa nin kuma in fɔra kunu juin kalo tile 3 san 2021 u ka kunnafonidilaw ka lasigi o kɔnɔna la a fɔra Ibrahim Ikasa Mayiga ale fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ ni ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ place de l'indépendance la ka taga M5 RFP ni ka taa dɛmɛ a ka sanyɛlɛma ɲɛnajɛ o la ani ka tila tuguni ka yira maliyɛndenw na ka fɔ ani diɲɛ seleke naani maa bɛɛ la ka fɔ ko maliyɛndenw ka dɛmɛ bɛ an ka wolomasiri tabaw ye walasa ka se ka cɛmancɛ fanga ni ka ale latɛmɛ ko ɲuman k'o kɛ. Kajolokaw fɛ yen nɔ u ka fura tiɲɛni caman de bɛ yen nɔ minnu ni a jenina tarata tɛmɛnen na Kajolo dugu o kɔnɔna la u ka kɛnɛya tigilamɔgɔw olu y'a yira k'a fɔ ko nin fura kofɔlen ninnu bɔra u ka furaso de kɔnɔ furaso minnu ni o y'u ka dɔgɔtɔrɔso fura feere yɔrɔ ye n'o ye CSCOM ye ka taa se u ka CSRF ma Kajolo dugu o kɔnɔna la ni laɲini yɛrɛ bɔra maa min na sa o de y'u ka dɔgɔtɔrɔ dɔ ye Kajolokaw fɛ yen nɔ ale ni a ka maaw olu de fara ɲɔgɔn kan ni ka nin fura tiɲɛni ninnu ka a bɛɛ jeni. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Senegalikaw ka jamana o kɔnɔna la Bayi Modu Fall nin bɛɛ b'ale wele ko Boy Djiné ale ye denmisɛn sa ni wɔlɔfɔ don a kɔni minɛna alamisa don juin kalo tile 3 a minɛna Tambacounda a bɛ u ka jamana tilebiyanfan o fɛ ni cɛ in yɛrɛ sa nin ye a ka bolili ye ka bɔ kaso kɔnɔ a siɲɛ 12 de min ni u ye o jate u ka kunnafonidilaw olu fɛ u y'a yira k'a fɔ a boli o boli a bɛ minɛ a ka nin minɛni na sa u taara n'a ye Dakar kasobo o kɔnɔna la sibiri su ka dugu jɛ kari tɛmɛnen o la a minɛ ko caman na sa a kɔni minɛna k'a fɔ k'ale suyɛni de kɛ ani ka tila tuguni ka bingani wale ta ni ka maaw sɛgɛrɛ u ye a yɛrɛ ɲininka a ka nin bolibolili o kunna a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye sanga n'a ka wagati k'ale bɛ boli ka bɔ kasobon ko kɔnɔna la o sababu ye fɛn min ye o de y'u ka kiiri tigilamɔgɔ u tɛ ka ale ka kiiri tigɛ teliya la o de la a bɛ ka boli ka bɔ kasobon kɔnɔ.
Organisation mondiale de la santé n'olu bɛnnen bɛ diɲɛ seleke naani kɛnɛya kɔɲɔw ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko coronavirus in na ko sabanan a bɛna dadigi kɛ Afriki jamana la kosɛbɛ k'a sababuya kɛ ko africain olu tɛ ka boloci ni ka o ta bala ko boloci yɛrɛ sa 100 o 100 a bɛ ka kɛ ma fu ani 54 de la donc maaw tɛ ka bɔ ni ka taga u boloci OMS ale kɔni y'a yira tuguni k'a fɔ ko ka sɔrɔ jamana tɔw la maa 100 o 100 maa 99 olu kɔni ye u ka boloci baaraw kɛ Afriki jamana dɔ olu la nka yɔrɔ dɔw la sa olu kɔni fana kɛra sababu ni ka u ka boloci kunfɔlɔ furaw o bɛɛ banna olu fɛ nka Afriki yɔrɔ dɔw la maa kɔni tɛ ka bɔ ni ka taga i boloci. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw tulo garizɛgɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na n'Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'o tɛnɛndon inchallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na halisa Ala ka basigi Ala k'o lana an ka jamana kɔnɔna la Ala ka jumatɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma